cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw malidenw u tun ye furubasigi kɛ jamanadenw a daminɛna kabili an ka jamana yɛrɛmara sigidaw la togodaw ni dugumisɛnw fo kana laban Bamakɔ yan a bɛ fɔ de ma ko Assise nationale de la refondation a baara ninnu forila kabili décembre kalo tile 30 tɛmɛnen u tun ye min kɛ a baara la a bɛ kalo kelen jate bɔ Mali yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ maliden sugu bɛɛ tun b'a la an ka jamana hadamadenya sigi kulu ka fara baarakɛlaw olu ka bolofaraw bɛɛ ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun yera a sigi kɛnɛ kan mɔgɔ minnu n'olu yera kɛnɛ kan a fɔra an ka jamana marabaw fɛ k'a ka ca ni maa 70 hakɛ ye ninnu ka hakilinata ɲinina furuba kɛnɛsigi dɔ senfɛ wa mɔgɔ caman bɛ kuma min fɔ n'o tɛ dalu ye politikitɔnw tun b'a kɛnɛ kan o politikitɔnw na politikitɔn baw b'a la i n'a fɔ ADEMA i n'a fɔ URD nka politikitɔn dɔw fana bɛ yen minnu ma sɔn ka ye a kɛnɛ kan o tɔnw na dɔw fana bɛ o la minnu tun kolo ka girin nka a tun fɔra ka fɔ marifatigiw tun banna dɔw tun banna ka ye a kɛnɛ kan a lajɛ in n'o ye jamanadenw ka furuba lajɛ ye ko ka Mali kura an t'o kuma dabila wa o kuma kɔni tɛ bɛn ni Jose ma Mali min n'a bɛ jamanadenw ka danbe an'u ka hɔrɔnya sigi ma refondation nanzarakan na misaliya do i n'a fɔ i ka so jɔ i ka buguw sigi bugu ti sigi dingasen kɔ ka faraw don ka sɔrɔ ka birikiw d'a kan a furubalajɛ min n'a fɔra ka sigi ni ko i bɛ ka bugu jɔ wajibi de ye ni dingasen i bɛ faraw don ni faraw don i bɛ tufa gosi ni tufa gosi n'a jara i bɛ sɔrɔ ka kogow jɔli daminɛ ni y'o so jɔ n'o so kɛra mɛnfɛn ye n'a ye pɛrɛnni daminɛ n'a bɛna yan'a ka bin kan i bɛ segin o baara kan n'o ye ka jɔcogo kura la kabila jujɔn kabili dingaw senni fo kana kogow jɔ k'a ban ka tufaw sigi a kan ka daw don a la ni so in kɛra kɔrɔfɛn n'i y'a ci i b'a fɔ i b'a jɔcogo kura la a bɛ fɔ de ma ko refondation o jamana yɛrɛ fana bɛ kɛ ten kabili Modibo Keyita ala ka hinɛ la olu ye Mali bila kabili 1990 ani 60 olu ye Mali kura tu tigɛ min ni an ka Mali kɔrɔ tɛ kelen ye o Mali min sigira 1990 ani 60 septembre kalo tile 22 ka bɔ o don na ka se san 2000 ani san 22 la bi Mali so ko pɛrɛnna ka sabu kɛ yala dingaw sen cogo de man ɲi sa wa dinga ma sen ka se hakɛ dɔ la wa dugukolo de ka magan wa ji bɔgɔ de tiɲɛ wa a jɔra jɔcogo fɔlɔ min na o de man ɲi sa wa ko k'a lajɛ a bɛ se ka labɛn cogo kura la o labɛn cogo kura o baaraw de kɛra baara ninnu tɛmɛnen kɔfɛ fanga min n'o bɛ senna bi n'o ye Asimi Goyita ka fanga ye taku 2 ye fɔlɔ min tun sigira u ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga tɔ pari u y'u sigi sɔrɔlasiw kɛra jamanadenw ka murutili wale kuntala jan kɔfɛ u tun ye bandaw ani Moktar Wan Kota ka jamana mara kalifaw la Asimi tun kɛra bandaw ka dankan ye nka bi de a dɔnna ka fɔ tuma dɔ la Asimi Goyita a n'a sɔrɔlasi tɔw u y'a ye ka fɔ min ye bandaw ani Moktar Wan ye tuma dɔ la olu tun bɛ ka jamana mara sira min fɛ n'o ye a marabakɔrɔw ka ni hakilinaw ye u ma bɛn olu ma olu laban tilala ka Moktar Wan ani bandaw ka fanga minɛ k'u pari k'u sigi kura ye u sigilen kɔfɛ kura de ye sa u sɔrɔla ka Choguel Kokala Mayiga ta o Choguel Kokala Mayiga ani maa dɔw Asimi Goyita hakili jigin kumaw don a ko n'i y'a ye olu ye bandaw ni Moktar Wan ka fanga minɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw yɛrɛ ko ten kuma jɛlen a fɔlen siɲɛ 10 o ka fisa kuma siɲɛ 10 fɔli ye sabu min y'a to Asimi Goyita ninnu ye bandaw ani Moktar Wan ka fanga minɛ a yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ ko ni olu tun ma kɛ a minɛfɛn ye ko sɔrɔlasiw yɛrɛ dama tun bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ tuma dɔ la tun bɛ kɛ jolibɔn ye an ka Asimi Goyita an k'a lamɛn mɔgɔ dɔw n'a fɔ Jose kɔni a ye wo ye a bɛ ka kuma kɔrɔw yuguba ne t'a kɛ olu ye o
ne b'a kɛ aw de i b'a sɔrɔ bi maa dɔ bɛna mɛn u ma deli ka Asimu ka kuma in lamɛn nɛgɛ karafetigi dabali ni fɛrɛtigɛ b'a bisimila. Wala mun kɛra ko ni ko sarayɔrɔ la ko segin kɔta la an musoro de ma an m'a kɛ wari kama an m'a kɛ plasiko kama an m'a kɛ jalako kama an y'a kɛ jamana ka basigi de kama parce que sisan an kun ka lajɛ jamana ka ɲagamini ani jamana ka basigili fanga kelen ta fila la donc an jamana ka basigi an y'o de ta an y'a laɲini premier ministre président transition olu ka ta an b'o kɔrɔ dɔn ko sɔrɔsiw dama ka mugu ci ɲɔgɔn na an b'o sira de kan komi a y'a fɔ cogo min na mɔgɔ fila minnu bɔra la garde nationale mɔgɔ de don anw ye armée de terre an ka ca o de y'a to an ka bɛnkan an tɛ se ka se niveau la donc waleya min na ni ka sɔrɔsiw fara ɲɔgɔn na ka sɔrɔsiw kun ka ɲɔgɔn jamana mɔgɔ fila ni sɔrɔsiw kun ka ɲɔgɔn na o jamana wuli donc o si o t'an ka ala deli donc o de kɛra donc an ye a nani fanga ɲɔngirili ye kɛlɛ dun bɛ sen na wale bɛ se ka sɔrɔsiw yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ n'o kɛra dɔrɔn jamana tɛ basigi donc pour que o fɔ ɲɛna a ma kɛ wariko kama a kɛra jamana ka basigi ma a kɛra jamana kanu de kama adjudant dogolen foyi t'an bolo an ka adjudant kelen b'an bolo Mali ka keleya ni Mali ka ɲɛtaga Mali ka lafiya o de y'an ka agenda ye adjudant wɛrɛ foyi t'an na hali bi ka ɲin'a fɛ n bɛna kunnafoli dɔw d'a ma o kunnafoli la n bɛ jamana yɛrɛ kɛcogo bi parce que ka daminɛ 18 août la fo ka na se sisan ma a b'a dɔn jamanadenw jɛkulu la u ye olu de ye mankan wuli fo ka na kɛ fanga binni o jamakulu n'a fɔra ko M5 RFP n'a fɔra ko politicien b'a la ko société civile b'a bɛɛ de bɛ M5 même religieux b'a la donc jamana yɛrɛ bɛ taabolo min na sisan jamana ka basigi yɛrɛ kama jamana ka keleya kama an y'a laɲini an bɛna bonya dɔw kan ka aw deli fana a ka an dɛmɛ baara la an bɛ fɛ ka premier ministre jɔyɔrɔ k'o ta k'o di M5 ma o de ye an ka laɲini ka bonya dɔw kan aw kana kuma mɛn mɔgɔ wɛrɛ da fɛn min don a k'an dɛmɛ baara la an m'a kɛ k'a fɔ olu de ko ka d'an ye an m'a kɛ k'a fɔ ko olu de bɛ se ko la an y'a kɛ jamana ka basigi de kama parce que jamanaden ni ko sera yɔrɔ la bɛɛ kan ka dɔn mun fɛn bɛ basigi an k'o kɛ n'i ye fɛn dɔ kɛ n'o ma ɲɛ i bɛ fɛn wɛrɛ fana essayer donc o de hukumu kɔnɔna la an y'a ŋaniya siri ka bonya da kan a ɲini aw fɛ aw ka an dɛmɛ aw kana an dɛmɛ ko ni don dɛ aw b'an dɛmɛ ko jamana de don parce que mɔgɔninfin kɔni a mana kɛ don dɔ la i bɛ taa donc jamana bɛ to yen donc premier ministre min bɛna sigi sisan ale de bɛ consultation kɛ jamanaden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ société civile aw bɛɛ b'o la ani parti politique malien bɛɛ ka kuma ka ɲɔgɔn cɛ mun b'a to u bɛ se ka bɛn ka gouvernement sigi gouvernement min basigi ye gouvernement min keleya ye mun b'a to an bɛ se ka transition tɔ laban cogo min na transition tɔ min ma ca bilen parce que adamaden mɔgɔ mun tɛ fili o ye mun tɛ ko kɛ n'i bɛ sen ta ka da dugu ma i bɛ fili donc o kɔrɔ de ko minnu tɛmɛna fili minnu kɛra an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲinɛ o bɛɛ kɔ an ka jigin an bolo ɲɔgɔn ma parce que Mali ko bɛ cogo min na bi bi in na n'i bɔra Mali yɛrɛ tɛ dɔ kalama i bɛ siran i ja bɛ tigɛ parce que jamana an ka jamana wɛrɛ n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana bɛ tilan na an ka jamana a bɛ ɲini ka bɔ an bolo parce que a bɛ mɔgɔ dɔ ka ɲaɲini bɛ yen mun t'an yɛrɛ ye donc an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na tɛ taa fo an ka bɛn donc an kan ka ko bɛɛ kɛ pour que transition ɲuman ka tɛmɛ élection min ye laɲini ka président ɲuman ɲini o ka se ka sɔrɔ mun b'a to nin ko minnu kɛra nin Mali jamana tɛ segin ma bilen parce que ni n tɛ ko ye chaque fois ka nin mouvement ninnu kɛ tan a ma hadamaden ni mun yɛrɛ ma parce que n'i b'a kɛ i bɛ jamakulu de ka vie bila en danger i bɛ muso ka vie bila en danger i b'u denw ka vie bila en danger donc fɛn min don a kɛli a kɔlɔlɔ ka bon kojugu donc pour que o kana kɛ bilen jamana kɔnɔ a tɛ ɲɛ fo an ka président ɲuman sɔrɔ. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Asimu Goyita sabu min y'a to u ye Bandaw ni Muktar Wan ka fanga minɛ n'u de senfɛ u ye wele bila M5 RFP ka kuma laselaw ma n'o ye min yɛrɛ bɛ furancɛ fanga dolatɛmɛ fanga jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye i n'a fɔ Asimu ninnu u tun ye kalikasiyɛn min kɛ u tun ko ko san 1 ni kalo 6 k'olu bɛna fanga bila Muktar Wan ka fanga minɛlen kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga sigira Muktar Wan nɔ na o tun y'a sɔrɔ u ye min kɛ kalo 8 kalo 9 a tɔ min kɛra sa an bɛ don min i n'a fɔ ko bi min bɛ fanga na n'o ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔya ye o ye Choguel Kokala Mayiga ye nka dɔgɔdali min tun kɛra bɛn tun kɛra kan ka fɔ olu n'o ye dolatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye u tun ye min dɔgɔda an bɛ kalo min na février kalo o tile 28 jamanakuntigi sigi tun bɛna boloda o jamanakuntigi sigi a tun bɛ daminɛ ni député bulonsigi ka jamanakuntigi sigi ka maire sigi o de tun kan ka jujɔn an bɛ kalo min na o tile 28 nka ka sabu kɛ jamana in a bɛ gɛlɛya minnu na n'o kɛra gɛlɛya coronenw ye gɛlɛya gɔlɛnw ye wele bilara jamanadenw ma o jamanaden ninnu
o tun ye lajɛ kɛ o lajɛ de fori la décembre kalo tile 30 tɛmɛnen furancɛ fanga in a bɛ se ka fori cogo jumɛn waati jumɛn o kumaw de bɛ sen na wa o sama-samaliw de bɛ Mali yɛrɛ ani a jɛɲɔgɔnkolow ni diɲɛ yɛrɛ setigiw ani hakɛ ɲininaw o fɔɲɔgɔnkɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ yala o furancɛ fanga ni a bɛna waati jumɛn kɛ yala o bɛna yani kalo dɔn na cɛ o bɛna fanga de bila wa o bɛna san joli kɛ fanga na san 2 wa san 3 wa nka jamana bɛ dako min na bɛn kɛra fɛn min kan o ye k'a fɔ yɛlɛma dɔw kan ka don jamana yɛrɛ fanga sigicogo fanga maracogo la jamana kan ka baara cogo minnu na kɛlɛ minnu kan ka taa foroba nafolo ŋanamu ani surɔfɛnw kɛlɛli n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamanadenw bɛ sugandi o sugandili bɛ kɛ kɛcogo jumɛn hakɛ min bɛ n'o kan ka boli jamanadenw ni jamana marabaaw cɛ n'o ye jo sariya ye o kan ka labɛn o kitiw kan ka tigɛ olu kan ka sinsin ni mun ye tɔn minnu bɛ ni jamana mara bɛ kalifa o tɔnw la n'o ye politiki tɔnw ye yala o politiki tɔn ninnu u kan ka mun de kɛ u ka baara kan ka kɛ jumɛn ye ninnu de ye hakilina minnu tun ye jamanadenw ka forobasigi a kun ye jamanadenw y'u ka hakilinataw di ka bɛn kungilenna ni dabali ni kɛta ni fɔta dɔw kan jamanadenw o tun ye tɔnsigi min kɛ n'o ye jamana yɛrɛ labɛn cogo kura yɛrɛ dama tɛ labɛn cogo ɲuman kabini jamanadenw u sigiyɔrɔ i mana kɛ Mali fan o fan fɛ n'i y'a bɔ yɔrɔ damadamana a jamasigi baarakɛla minnu jamanaden minnu ka hakilinata taara o kɛra ka bɛn kɛra minnu kan k'o dɛgɛmɔli o baaraw de tun bɛ sen na jamana marabaaw ye dɔnnikɛbaa dɔw farala ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min ma ko panel de haute personnalité i n'a fɔ jamana kodɔnnaw k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu ka k'u kɛ ko ɲɛnabɔ ni kolatigɛ nin ko bɛn kɛra minnu kan olu ka o bɛɛ lajɛlen kɛ hakilina mɔ ye o hakilina mɔ ye maa 19 ni ma fili nin bɛɛ sugandira colonel Assimi Goïta fɛ minisiri kɔrɔ dɔw b'a la jamana jalatigiba kɔrɔ dɔw b'a la jamana yɛrɛ foroba baarakɛ dɔnnikɛbaaw caman b'a la hali an b'a fɔ minnu ma ko historien n'o ye kɔrɔlen ɲɛɲini ani a fɔbaaw ye hali sariyatigiw ani sɔminalidonbagaw olu ye baara min kɛ o baara de taara di Assimi Goïta ma o Assimi Goïta o baara min dira ma k'o kɛ sɛbɛn ye o sɛbɛn min dira ma an tɛ sɛbɛn in di kun minnu taara baara la an t'u ɲininka u t'u ɲininkara an ka jamana foroba laseli bondaso mɔgɔw fɛ n'o ye ORTM ye o ye min fɔ o filɛ nin président ni premier ministre y'a nommé don min na pour k'an ka baara kɛ wagati min tun fɔra an tun siranna an kana se ka kɛ ka don o wagati kɔnɔna na alhamdulillah an ye baara kɛ a kɛra o kɔnɔna na baara ɲɛna an tun jɔgɔla k'an tɛ se ka taa yɔrɔ Mali kɔnɔ an sera ka taa yen bɛɛ la maliyɛnw y'u hakilina fɔ fɛn o fɛn fɔra o bɛɛ de kɛra rapport ye synthèse ye ka kɛ rapport ye o de nana di gafe o de nana di fama ma bi fɔlen ninnu lawaleyali o de bɛna daminɛ sisan min ye madame Sey Mariam Traoré ye ale ye nin kulu min sigira jamanadenw ka foroba sigi a ko labɛnni na ale y'o maa ye madame Sey Mariam Traoré nka jamana kolatigɛ jamana mara kalifalen do Assimi Goïta min na ale fana ɲininkara an ka jamana foroba laseli bɔ mɔgɔw fɛ gɛlɛya minnu Mali y'o sɔrɔ ka sabu kɛ ani laɲini minnu b'a la ani ale yɛrɛ ka hakilinata ye min ye an ka jamanakuntigi Assimi Goïta an ka yɛrɛ fana an ka fana lamɛn o gafe mun dira baara bɛna ko kan komi an ɲini maliyɛnw ka laɲini ka sabati mun b'a to jamana bɛ gɛlɛya mun na jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na o laɲini ka gafe kɔnɔ o de baara bɛna bila sen kan ni Ala sɔnna ma don nataw la a bɛna kɛ o bɛna jɛkulu dɔ bɛna sigi sen kan o jɛkulu min lajɛ ani gouvernement ka lajɛ laɲini ɲinina maliyɛnw fɛ mun b'a to jamana bɛ se ka senbura ta cogo min na ka lajɛ o laɲini bɛ se ka bila sen kan cogo min na ni minnu bɛ se ka kɛ kalo 1 kɔnɔ kalo 2 kɔnɔ san 1 kɔnɔ
fo ka taa fɔ a ko kɛra ka ban mun b'a to maliyɛnw bɛ malikura ko min nɔfɛ o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na donc hali bi n bɛ maliyɛnw fo ka cɛsiri la n bɛ maliyɛnw fo u bɔra jamana ko la ko ni tɛ u yɛrɛ ye n y'a ye k'a fɔ ko nin kumakan kɛra gouvernement de ye i cɛsiri mun b'a to ni maliyɛnw bɛ se ka hakilina tɛ cogo min na o de na ni CEDEAO ka gɛlɛya ye maliyɛnw kan mun b'a to u ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ gɛlɛya min b'a to u tɛ se ka bɔ ka taa u ka jamana nin kɔnɔ Mali kɔ kan parce que maliyɛnw ko fɔ ma ka kuma di maliyɛnw ma gouvernement ko fɔ kuma di maliyɛnw ma mun b'a to maliyɛnw bɛ se ka hakilina tɛ cogo min na parce que tant que maliyɛnw ma kuma gɛlɛya in tɛ se ka kɛlɛ a mana kɛ cogo o cogo an bɛ jamanadenw n'i y'a mɛn ko président jamana de b'i bolo n'i y'a mɛn président jamanadenw de bɛ yen n'o jamanadenw ka laɲini ka sabati o jamanadenw ka hakɛ ma d'u ma o kɔrɔ jamana t'i bolo. nin tun ye jamanakuntigi don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye kolonɛl Lasimu Koyita ko a y'a ka o n'a ka ɲɔgɔn ye a y'a fori ni fɛn min ye u ye u foli n'u barikali ye u barikadali ye jamana tɔgɔ la ka sabu kɛ u ka cɛsiri fɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin ko in labɛnna minnu yɛrɛw fɛ n'o ye jamana dɔɔninkɛbaw ye ninnu ye jamana in kodɔnnabaw ye nin ma hakɛ a bɛ taa ma 14 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn la ani kulu min n'o ye jamanadenw ka forobasigi ka ko bɛɛ labɛn olu ka dantigelikɛla kun min y'a to baara nin kɛra olu fɛ an k'ale lamɛn k'ale dantigɛli kɛ nanzarakan na an bɛna bayɛlɛma ka kɛ bamanankan ye bisimila olu yɛrɛw ka dantigɛli tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o tun ye Zeni Mulayi a ye kuma nin fɔ nanzarakan na an bɛna lajɛ ka bayɛlɛma bamanankan na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw baara min kɛra u fɛ ni Zeni Mulayi tun ye o dantigɛlikɛla ye a ye min fɔ filɛ nin le rapport qui vous sera remis tout à l'heure jamanakuntigi an tun bilara baara minnu na n'o ye jamanadenw ka forobasigi a kɛlen kɔfɛ fɛn o fɛn n'o kuma fɔra n'o siraw taara n'o kuntilennaw taara n'o dabaliw fɔra n'o kɛcogow fɔra n'a fɔ waati a kɛ waati fɔra k'o kɛ gafe k'o kɛ bɛndegemo gafe ye o gafe in de bɛna d'i ma yanni sɔn ni cɛ par mes soins ne yɛrɛ bolo au nom de l'ensemble des membres du panel des hautes personnalités et de la Commission nationale d'organisation i yɛrɛ ye danaya ta ka da jamana kodɔnna ni maa faamuyalen minnu kan k'olu sugandi k'u bila nin baara la ani jamanadenw yɛrɛ ka forobasigi min kɛra a ko labɛnna maa minnu fɛ olu de ye sira di ne ma ko n ka kuma o tɔgɔ la ni Zeni Mulayi kɔni comporte outre le contexte et la justification des assises jamanadenw ye forobasigi min kɛ a sigikun a laɲini mun nana n'a ye yala kun jumɛn b'a la laɲini jumɛn b'a la a kɛkun ye mun ye o kibaruyaw b'a kɔnɔ que les objectifs et résultats attendus ni nin baara in kɛra sabati fɛn ye a tɔnɔ o tɔnɔ n'o bɛ se ka se jamana ma an sigin bɛ ka hɛrɛ ni nafa minnu kɔnɔ a la waleyali la olu fana b'a kɔnɔ la manière dont l'événement a été organisé sur le hali nin lajɛ in a labɛnna labɛn cogo jumɛn na mun nana n'a labɛnni ye o jaabiw fana b'a kɔnɔ terrain il fait une fine analyse statistique et qualitative des données recueillies sur le terrain jamanadenw fo jamanadenw sigiyɔrɔ la u ka hakilinata an'u ka hamina ko gɛlɛya minnu jamana in coronen don fɛn o fɛn na olu y'a ye cogo jumɛn olu yɛrɛw fɛ jumɛn mun de don o fiɲɛ ninnu an'o gɛlɛyaw bɛ se ka labɛn cogo min u bɛɛ b'a kɔnɔ et livre entièrement les recommandations qui sont la substance, voire la quintessence de tout le processus des assises nationales. jamanadenw ka forobasigi hakili jagabɔ minnu kɛra a kɔnɔ hakilina minnu sɔrɔla la kɛkun minnu kɛra sigi kɛkun ye dabali ni fɛɛrɛ minnu ɲinina nin bɛɛ lajɛlen n'o olu kɛra sabati fɛn ye jamana in b'a yɛrɛ sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen de bɛ gafe in kɔnɔ n'o ye malikura dilali ye ce rapport nin jaabi gestion de comité de suivi et évaluation bɛn kɛra minnu kan n'o ye jamanadenw ka forobasigi ye bɛn kɛra minnu kan
o laɲini ninnu u bɛ se ka lawaleya cogo min o fana b'a kɔnɔ. Afin que les idées lumineuses qui ont été émises au hakili ɲuman minnu n'olu kɛra lajɛba in senfɛ cogo min na o bɛ se des débats, ni baro sir'o kan questions qui ont été formulées, hakilina minnu n'olu dira positions pertinentes de ani hakili jagabɔ minnu n'olu sɔrɔla senfɛ fondations qui ont été faites mali dilali cogo kura in o dabali n'o fɛɛrɛ minnu fana fɔra. long du processus soient traduites en action. bɛn kɛra minnu kan o bɛ se ka lawaleya cogo min bɛrɛbɛrɛla ni kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana ni jati Suivi, k'a nɔbɔ périodiquement évalué, waati la waati min bɛn jamanadenw ye min bɛnna min kan u bɛ se ka lawaleya k'a nɔbɔ cogo min na yala a fɔra cogo min a kɛra ten wa au bénéfice de notre peuple. an ka jamana ka nafa kɔni kama. L'ensemble des membres du panel de haute personnalité dɔɔninkɛbaa ni maaba minnu ni olu sugandira u bɛɛ lajɛlen et de la Commission nationale d'organisation des ani kulu min sigira ka jamanadenw ka forobasigi labɛn assises nationales de la refondation mali ladilali kura la renouvelle l'expression de sa profonde gratitude u b'i fo k'i barikada k'i waleɲuman dɔn u bɛ o bonya u b'a la kuraya tuguni. Excellence le colonel Assimi Goïta, k'a ɲɛsin e ma colonel Assimi Goïta président de la transition, don ani furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ min ye e ye kɔni Asimu chef de l'État, n'i ye jamana kuntigi ye bi et au premier mai au docteur Shogel Kokalame, ani i yɛrɛ ka baarakɛbaga min ni i ye jamana mara kalifaw la n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shogel Kokala Mayiga ye k'o fana fo Premier ministre, n'ale ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye pour la confiance qui a été placée aw ye danaya min ta k'o da anw kan an b'aw fo n'o ye nous pour faciliter cogo min a ye baara min d'a ma a ye cɛsiri minnu kɛ baara nin bɛ se ka nɔgɔya cogo min le processus des assises nationales de jamanadenw ye forobasigi min kɛ kabila jujɔn k'a lawaleya k'a sɛnsɛn fo ka se a fori waati ma. la fondation. Un discours introductif sanctionné par la remise solennelle du rapport des assises nationales. an balimaw nin kuma fɔlen Zeni Mulayi fɛ a sɔrɔla ka gafe in kelen de ta sa ka sin Assimi Goïta ma k'a d'a ma. La refondation, à son excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. À l'entame. Ma bɛ se ka don ni kɛ sa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw jamana mɔgɔw bɛ aw ka dugawu la Assimi yɛrɛ ye fɛn min fɔ ani Zeni Mulayi u ye kuma minnu fɔ anw tun t'a kɛnɛ kan sa nka an sera ka min sɔrɔ k'a d'aw ma o tun ye nin ye. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kabini nin kalo in tile 18 min tun fɔra k'a fɔ ko jamanakuntigi kura na sigi kabini ɲɛsɔrɔbaliya o fɔra an ka jamana marabaw fɛ a nana kɛ fɔɲɔgɔnba ye Mali ani a jɛɲɔgɔnkulu n'o ye farafinna yɛrɛ tilebiyanfan u ka lajɛkulu ye n'o ye CEDEAO ye o kɛra fɔɲɔgɔnba ye u ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a y'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnyaw ma bila o kuntilenna de la Mali ye kulu dɔ sigi kulu min n'ale ka baara ye jamana yɛrɛ a denw ni diɲɛ jamana tɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min Mali ka haminako ye min ye u bɛ ɲɛfɔ CEDEAO fara farafinna ka keleyatɔnba kan ni diɲɛ yɛrɛ setigi nazara setigi jamanaw n'o ye Europe jamanaw ye u bɛ se ka sigi ka fɔ cogo min farafinna tilebiyanfan jamanaw ka jɛrɛtɔ n'o ye CEDEAO ye u ko ko Mali ye nin kulu min sigi k'olu ye a mɛn u yɛrɛ ko ko kumaɲɔgɔnya bɛ an faso Mali ani kulu ni ɲɔgɔn cɛ kulu min sigilen don Mali kɔnɔ yan ko ka don latɛmɛ ani furancɛ fanga mɔgɔw sɛnsɛn o mɔgɔw la CEDEAO bɛ o la farafinna ka fara ɲɔgɔn kan ni keleyatɔnba n'o ye Union africaine ya o bɛ o la diɲɛ jamanaw olu ka fara ɲɔgɔn tɔn n'o ye ONU u ka ciden minnu bɛ Mali kɔnɔ n'o ye mission onusienne o fana bɛ o la ani Ghana ani Nigeria nka jamana marabaw olu ye kulu min sigi o kulu in o ye kulu filanan de ye nka Mali kɔnɔ yan tarata tɛmɛnen dɔgɔkun tɛmɛnen jamana minisiri min sigilen don an ka jamana kɔnɔna marako la
no colonel Abdoulaye Maïga ye ale ɲininkali min kɛra a ye jaabi min sɔrɔ o dɔ ye jumɛn ye an faso Mali bɛɛ gɛlɛya ni kunbala minnu na o kunbala ye Mali bɛ se ka bɔ o la teliya cogo min sabu ale ka fɔcogo la gɛlɛya min bɛ Mali an faso Mali ka nafa tɛ o la CEDEAO mɔgɔw yɛrɛ u ka nafa t'o la an ka colonel Abdoulaye Maïga colonel Abdoulaye Maïga an ka lamɛn bani. Franchement jɛkulu caman bɛ yen n'an b'o wele ko CEDEAO olu ye sanction dɔw ta gɛlɛya dɔw ta an ka jamana kama an ka jamana ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ko a ye mun fɔ gouvernement ye an ka fɛɛrɛ ɲini mun b'a to maliyɛnw ka laɲini mun ye n'o ye jamana jɔsenw k'o dɔw falen ani communauté internationale n'o ye CEDEAO ni Union africaine olu fana ka laɲini mun ye an ka se ka bɛn kuma la o bɛnkan kɔfɛ a nafama yɛrɛ ye mun ye an ka se ka chronogramme dɔ sɔrɔ transition bɛ ban kuma min na mun b'a to kalata bɛ se ka kɛ ka ɲɛ ka sɔrɔ mankan t'a la mais an ye mun ɲini communauté internationale fɛ kalata o tɛ gouvernement de transition ka baara dɔrɔn ye sanni an ka se kalata ma fɛn dɔw bɛ yen f'an ka olu jateminɛ n'an b'o wele ko réforme politique institutionnelle jamana yɛrɛ jɔlen bɛ sen minnu kan an ka olu jateminɛ kosɛbɛ n'o ye an ka constitution ani kalata o bɛ se ka organiser ka ɲɛ ka jɛkulu wɛrɛ sigi sen kan mun bɛ baara tagabolo falen o de kun ni ɲɔgɔn ye laɲini bi. An balimaw kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka cɛkɔrɔba ni an ka musokɔrɔbaw an faso Mali a kɛn bɛ ka labɛn dɔw sabati ka taa dama kasi farafinna tilebiyanfan komi Mali ye jamana min tɛnkunnen tɛ kwaji la n'i y'a ye ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali dala bi a sabu de y'o ye n'o tɛ n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ anw bɛna fɔ Laginɛ Senegali wala Côte d'Ivoire an ka jamana tɛnkunnen don kwaji la tuma dɔ la ninnu tun tɛ sɔn ka nin wale ninnu kɛ sira o sira bɛ Mali ni kwaji cɛ farafinna tilebiyanfan in fɛ n'i y'a bɔ jamana fila la Mauritanie ani Laginɛ Côte d'Ivoire ni Senegali olu ka kwaji daw tigɛ Mali ye ka ɲangi ta ka Mali sɛgɛrɛ ani ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan wari de la a bɛ fɔ min ma ko franc CFA o franc CFA a wari tɛ dilan fɛ a bɛ dilan France de wari dun ye fɛn min hali nasana n'i bɛ taa nasan sugu la f'i ka nasan ni wari de wari o bɛ bankiw la anw fɛ yan nka farafinna tilebiyanfan jamanaw farala ɲɔgɔn kan ka wari labɛn o kulo a bɛ fɔ de ma ko UEMOA n'o ye Mali bali hali Mali ka nafolomugu min bɛ o bankibaw la ko Mali bolo tɛ se ka o lasɔrɔ ni ɲangi minnu taara sɔrɔ ni nafoloko la kɛmɛ ka Mali degun ka se hakɛ min ma Mali marabaw ko nin ye bɛnzɛnkɔniya de nin ye juguya de nin tɛ sariya ye a ti bɛn ani kɛni man kan fiyewu sariya ti jɛn n'a ye hali bɛnkan minnu bɛ Mali ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ ye kulu ye kuluba kelen minnu na o sariyaw ti sɔn nin ma Mali marabaw ko k'u tɛ segin k'u bolo fila daw sen kan u bɛ wuli ka t'u dama kasi kiribolo na yala nin ye kiri kɛlɛ de ye Mali ani farafinna tilebiyanfan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sa wa kiritigɛ bulon bɛ yen min bɛ CEDEAO ka kow ɲɛnabɔ a bɛ fɔ o ma ko Cour de justice la CEDEAO nka sira datugulen don Mali ɲɛ dɔnnikɛbaa dɔ ɲininkali o y'a yira k'a fɔ Mali ale bɛ se ka t'i dama kasi ko o kiribulon in ale bɛ se ka se u ma nka nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye jamana ka wuli ka t'i dama kasi o kiribulon na Mali ka sɔrɔ ni Mali ka nafolow bɛɛ lajɛlen Mali balilen don hali Mali ka doni minnu donnen don ka taa bila Senegal ni Côte d'Ivoire kwaji da la sira tɛ Mali bolo k'a fɔ k'a bɛ t'o doni ninnu ta ka sabu kɛ ninnu ka jamana dondaw datugu anw yɛrɛw fana Mali fana y'a ka jamana donda datugu nin ɲangi ninnu ye bɛnkanni de ye nin ye kɛlɛtigɛ wale de ye Mali y'a jira k'a fɔ CEDEAO bɛnkan ani UEMOA bɛnkan o tɛ sira di ninnu ma o ka nin kɛ fiyewu an tɛ Choguel Kokala Maïga an t'a ɲininka wala an ka jamana kolatigɛlaw ɲininka ni ɲangi min taara ka Mali sɛgɛrɛ yala Mali b'a fɛ k'a ko ɲɛnabɔ cogo jumɛn minnu ye embargo ta Mali kan u ye sariya bɛɛ sɔsɔ u ye CEDEAO sariya sɔsɔ u ye UEMOA sariya sɔsɔ
u ye Nations Unies sariya sɔsɔ parce que olu ɲɛna Mali binna sisan président de la transition ko n k'a f'aw ye Ala barika la n'aw ka soutien n'aw ka duwawu yani transition in ka ban a bɛ maliyɛnw ka hɔrɔnya n'u danbe a b'a segin a ma fo lakana ka sabati b'a fɔ services sociaux de part européens fo minnu nana fara an kan k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko maliyɛnw u ka danbe n'u hɔrɔnya u t'a falen foyi la minnu ye embargo ta Mali kan u ye sariya bɛɛ sɔsɔ u ye CEDEAO sariya sɔsɔ u ye UEMOA sariya sɔsɔ u ye Nations Unies sariya sɔsɔ. An balimaw kangirani ɲɛna an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an bɛ kalo min na n'o ye février kalo ye sɛbɛn minnu b'an bolo kɔrɔ yan u ko nin kalo in tile 16 nata farafina jamanakuntigiw n'o ye farafina tilebiyanfan jamanakuntigiw ani l'Europe jamanakuntigiw u kan ka ɲɔgɔn ye lajɛ la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a kalama k'a fɔ farafina a ye fara ɲɔgɔn kan tɔn la u ko a ma ko Union africaine o ɲɔgɔnna si bɛ nanzaraw fɛ yen n'o ɲɛmɔgɔya bɛ Emmanuel Macron de bolo bi n'ale ye Faransi jamanakuntigi ye farafina yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan tɔn o ɲɛmɔgɔya bɛ Senegal jamanakuntigi de bolo bi n'o ye Macky Sall ye ni jamana ninnu farafina ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ka fara l'Europe jamana fara ɲɔgɔn kan tɔnw ma ka fara l'Europe jamana fara ɲɔgɔn kan tɔnw kan ninnu kan ka ɲɔgɔn ye Faransi faaba la dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ u jamanakuntigiw kɔni an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka bɔ an ka sɛbɛnw n'o ye fasilase sɛbɛnw ko u da bɛna se fɛn min ma yala Faransi ka toli ani Faransi ka toli baliya u ka sɔrɔlasiw an ka dunkibaruw tɛmɛnen ninnu na an y'a jira u la k'a fɔ Faransi tun ye kɛlɛbolo labɛn a bi sɛlɛ k'an faso dugukolo bila dɔɔni dɔɔni nka ale tun ye wele bila o l'Europe jamanakuntigiw o jamana ninnu ma u kana n'u ka kɛlɛcɛw ye o de tɔgɔ tun dara ko takuba an faso Mali dugukolo kan a ye an ka dunnatigɛ fanga ɲɛmɔgɔw lamɛn nka a ma kɛ ni Mali ka jɛn ye o ma kɛ Mali fɛla ye maa o maa nana n'o ye l'Europe jamanaw ye u ka kɛlɛcɛ minnu nana n'u nana ni Faransi ka sira ye an ka dunnatigɛ fanga ɲɛmɔgɔw Assimi fara Choguel Kokala Mayiga kan nka dantigɛli min bɛ kɛ Choguel Kokala Mayiga fɛ ale de ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye bi nka a tɛ maa wɛrɛ ka ci la o bɛ Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔnw de ka ci la yala Faransi kɛlɛcɛw bɛna to an faso Mali dugukolo kan wa u bɛna u ka minɛnw cɛ wa hali n'a kɛra cɛfɛn ye yala u bɛna farafina tilebiyanfan jamanaw de bila wa wala jamana min bɛ Mali ni kɔrɔn cɛ n'o ye Niger ye wala Mali woroduguyanfan nagakɔrɔla Burkina Faso bɛ yen yala u bɛna taa Burkina Faso de wa yala l'Europe jamana sɔrɔlasiw komi u nana u yɛrɛ ka fɔ la ni kana ye an fa dugukolo kan kana jamana lakana nka n'a ma kɛ ni Mali ka sira ye ni Mali ye o jamana ninnu bali o dɔ ye Danemark ye dɔ yɛrɛ ye Allemagne jamana ye yala n'u ye Mali dugukolo bila u bɛna taa u faso kan wa u bɛna taa u faso kɔnɔ wa u bɛna taa an kɛrɛfɛ jamanaw la o kuma de b'u da k'a fɔ ko tɔnsigi bɛna kɛ Faransi faaba la nin kalo in n'o ye février kalo tile 16 nata ye sɛbɛn minnu bɛ yan an ye sɛgɛsɛgɛliw sɔrɔ k'a fɔ o kɛlɛbolo n'o ye Faransi ka kɛlɛbolo n'o ye Barkhane ye aw yɛrɛ y'a mɛn Choguel Kokala Mayiga da ko Barkhane dabɔ kun tun ye Mali tilali de ye nka kibaru jɔnjɔnw sɔrɔla ka bɔ sɛbɛnw kɔnɔ min ye Faransi yɛrɛ jamanakuntigi ye n'o ye Emmanuel Macron ye nin kalo in tile 16 a ka faso faaba la n'o ye Paris ye a b'a fɛ ka ɲɛmɔgɔya tɔnsigiba kɛ farafina ka kelenya kuluba ani l'Europe jamana ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba olu bɛn'u da don lahalaya la minnu bɛ farafina yɛrɛ tilebiyanfan saheli jamanaw kɔnɔ zenata hali n'a y'a sɔrɔ ko bɛn ma kɛ a kuma bɛɛ kan nka jamanakuntigiw anw kɔni sen tɛna sɔrɔ a la nka farafina tilebiyanfan jamanakuntigiw olu caman na ye a kɛnɛ kan u bɛ tɛmɛ Faransi faaba de fɛ yan'u ka taa Bruxelles ni o ye l'Europe jamana u ka tɔnsigi kuntigiya bondaso de bɛ yen
o dugusɛjɛ sa u tɛna lajɛba kɛ o bɛna kɛ nin kalo tile 17 ka se tile 18 ma. Sɛbɛn minnu b'an bolo kɔrɔ ko farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamana minnu kuntigiw bɛ se ka y'a kɛnɛ kan. Dɔ ye Niger jamana kuntigi ye n'o ye Mohamed Bazoum ye, Mauritanie jamana kuntigi Mohamed Ould Ghazouani, ani Chad yɛrɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ hali n'a y'a sɔrɔ o ye sɔrɔsi kɛ nka kɛra i n'a fɔ nin jamana in Faransi fɛ fanga sigilen don n'o ye Mahamad Idriss Déby ye. O yɛrɛ de tun ye Idriss Déby den n'a ye karaba k'i sigi fanga na, a fana ye fanga pɔrɔni min kɛ k'i sigi. Senegal jamana kuntigi n'o ye Macky Sall ye, farafinna ka tɔn ɲɛmɔgɔya o kalifalen don ale la. Jamana 4 bɛ ninnu na olu bɛɛ lajɛlen n delila k'a fɔ aw ye k'a fɔ min ye G5 Sahel ye. G5 Sahel o de ye kɛlɛbolo labɛnna jamana 5 fɛ: Mali, Burkina Faso, Niger, Mauritanie ani Chad. O jamana kuntigi ninnu na jamana minnu bɛ yen n'olu na y'a kɛnɛ kan, e ko o tɛna kɛ Chad jamana ɲɛmɔgɔ b'a la, Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔ b'a la, Niger jamana ɲɛmɔgɔ b'a la. Sabu Niger ale de ye o kolo in n'o ye farafinna tilebiyanfan Saheli jamana minnu n'u kɛlen don ka jɛ ka kulu sigi k'u bɛ ka soldasiw fara ɲɔgɔn kan ka papalikɛlaw kɛlɛ. A ɲɛmɔgɔya o de bɛ Chad jamana kuntigi bolo bɛ yen. Sɛbɛnw y'a yirana k'a fɔ Ghana, o jamana kuntigi n'o ye Nana Akufo-Addo ye, ale de ye farafinna tilebiyanfan jamanaw minnu ye Mali ɲɛni n'u k'a ma ko Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest n'o ye CEDEAO ye, o ɲɛmɔgɔya de kalifalen don o la. Bi an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi. Ko Emmanuel Macron yɛrɛ fana b'a fɛ l'Europe jamana kuntigi dɔw ka ye a kɛnɛ in kan, nka kɔlɔsilikɛla dɔw y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ tun ye fɛn min ye u bɛ se ka dɔ fara Mali ka degunni kan cogo min. Faransi jamana kuntigi ko a bɛna ɲɛfɔli kɛ février kalo tile 17 nata wala tile 16 nata k'u b'u ka sɔrɔlasiw cɛ ka Mali dugukolo bila. Olu yɛrɛ kɔni fɛ an ka kunungo dɔnkibaru kɛnɛ kan an tun ye ɲɛfɔli k'aw ye k'a fɔ Faransi de balalen don kɛlɛ k'a fɔ Rusiw ka kɛlɛbolo min bɛ yen n'u t'u ka jamana sɔrɔlasiw ka kɛlɛbolo ye, nka u ka jamana sɔrɔlasi kɔrɔw olu y'u labɛn ni jamana min mago bɛɛ u la. A kɛra kɛlɛdege ye saw, a kɛra o jamana fanga kɔlɔsili ye saw, o sɔrɔlasi ninnu bɛ na nka i b'u sara. A kɛra i bɛ warijɛ sara u ye wala i b'i ka dugukolo ka jamana dugukolo nafolo dɔ labila u ye. A bɛ fɔ olu ma ko mercenaires. Faransi nɔrɔlen don a la kɛlɛ k'a fɔ sɔrɔlasi minnu bɛ Rusiw ka sɔrɔlasi minnu bɛ an faso dugukolo kan ko ninnu ye kɛnyɛrɛye kɛlɛcɛw de ye. An ka kunungo dɔnkibaru kɛnɛ kan min ye Rusila jamana kuntigi ye, an ye u ka kibaruyaw, a ye kibaruya min lase. Sabu Emmanuel Macron tali min kɛra a fɛ yen u ye barosigi kɛ. O barosigi senfɛ u ka kunnafoni lasela ye kuma tunumini dɔ ta ka Putin ɲininka o la. A ka kan ni jaabi min ye u y'o d'u ma. U selen u fa dugukolo kan u ko Putin ko Mali dunlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye nkalon tigɛ. Ne hakili la kunungo an ye ɲɛfɔli k'aw ye, a ye faamuyali kɛ. An bɛ don min i n'a fɔ ko bi an ka jamana sɔrɔlasiw ko u bɛ ka kɛlɛmasaya ni cɛfarinya farida ka sabu kɛ kɛlɛminɛn kura minnu sɔrɔl'u fɛ n'u bɔra Rusi jamana kan. An delila k'an ka jamana minisiri min sigilen don an faso ani diɲɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o siraw, o tɔnɔ siraw n'u nafasɔrɔ siraw ko jidi n'o ye Abdoulaye Diop ye. Ale ni minisiri min y'a kuma ɲɔgɔnya kɛ o de ye Rusila minisiri min sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛna. Mali sɔrɔlasiw u bɛ ka farikurada ka sabu kɛ ni Rusila ka bolodi ɲɔgɔn nafa min sɔrɔla la o de ye k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ labila. Yanni an ka tila dɔnkibaru la an ka jamana sɔrɔlasiw bɛ yɔrɔ min u taara yɔrɔ minnu dagaw ci n'o ye papalikɛlaw ka daga ye. An bɛna ɲɛfɔli caman kɛ aw ye, nka maa min bɛ yen n'o ye an baro ɲɔgɔn ye bi an ka dɔnkibaru kɛnɛ kan n b'a to a yɛrɛ ka tɔgɔ fɔ. Karamɔgɔkɛ i ni ce, i ni ɲantuma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Jose an b'i yɛrɛ fo i ni ce faso jɔ la, i ni ce i ka cɛsiri la, i ni ce i ka wuli ka jɔ la. Ne tɔgɔ ye Gawusu Sidiki Mɛnta, n bɛ Segu inshallah. Ayiwa
an bɛna jɛ ka foroba baro kɛ ni ala ka jɛn ye. Ayiwa an b'i yɛrɛ fo n'i k'i waleɲuman dɔn. An balimaw ni b'a yira aw la k'a fɔ an ka bi sɔgɔmada in na an ka bi don kibaru bɛn kuma na laada la n'an b'a kɛ an ka kumaso kɔnɔ bi ta in o bɛ ka kɛ Segu. An bɛ Segu de kabini sibiri tɛmɛnen in an tun bɛ Segu kununko don kibaru an ye kunnafoniw lase aw ma k'an to Segu. Bi kɔni fana tarata an bɛ Segu. Karamɔgɔkɛ n b'a dɔn k'a fɔ i bɔra kibaruya ninnu kalama. An ka jamana ka furuba lasili bon n'o ye ORTM min ye a tun ka kan tuma ni tuma hali n'a kɛra kɛn yɛrɛ ye kunnafoni lasilaw ye an ka jamana sɔrɔlasiw k'an fana ta wala k'an ka cidenw ta u yɛrɛ bɛ min fɔ la k'a fɔ u bɛ ka kɛlɛmasaya hali ni tuma dɔ la anw yɛrɛ bɛ se k'o baara kɛ k'a sɔrɔ olu m'an bilasira o kunnafoni dɔ de ye nin ye e ye Segu ka ye i sigi bɛ yan Segu wa Mali yɛrɛ jamanadenw ye wuli ka dɔ minnu kɛ kabini Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in jamanadenw wulila u limaniyana tuma min na k'a fɔ IBK ka fanga in a tɛna se ka jamana in latila an minɛbaajuguw bolo sabu kuma nin tɛ bɛn an ka jamana ma kalanenw caman ma n'i ko ko Faransi tɛ Mali ka hɛrɛ fɛ n'i ma farati politikimɔgɔw bɛ politikimɔgɔw la an ka jamana ma kalanenw bɛ ma kalanenw la olu b'a fɔ e tɛ kodɔnna ye Faransi tɛ foyi la yan fo n'a kɛra hɛrɛ ye wala ni ye hɛrɛ o hɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ Faransi ka jɔda b'a la tiɲɛ don anw ni diɲɛ an kɛn bɛ k'a fɔ an b'an bolo bɔ diɲɛ nɔfɛ ko an ni Faransi ye dɔ kɛ ten sa an b'a lajɛ k'an ka marifa kɛlɛ marifa falen n'an tun b'a ci n'an numan bolo ye sisan an b'a fɛ ka kinibolo lajɛ ka mugu ci n'a ye ka an kɛlɛ dɛmɛbaw ka falen kɛ o kuma min fɔra kabini Choguel Kokala Mayiga taara diɲɛ fara ɲɔgɔn kan tɔnba kɛnɛ kan ko Faransi ye cunni Mali ye k'i fori ka bɔ Mali kɔrɔ kabini o kuma de fɔra sa fo bi minnu b'an ka jamana kuntigiya la ɲɛmɔgɔya la Yasimu o Choguel o a kɛra daga wulila Songalama ye Faransi bolo Faransi yɛrɛ bɛ se ka diɲɛ bɛɛ ban anw ye cogo min o dabali i yɛrɛ ye lamɛnli kɛ sisan nka n ka ɲininkali to o kan fɔlɔ n ka ɲininkali bɛ min kan fana de b'a fɔ n seere bɛ ba kɔfɛ ani n kun si tɛ n kun na a tɛ kuma jan wɛrɛ bɔ i bɛ banfula bɔ n'i ye banfula bɔ si b'i kunna si t'i kunna i kun jalan don i kunsigi jɛn bɛ o a fin bɛ o n'i ye banfula bɔ mɔgɔw kɔni y'a ye o tɛ kuma wɛrɛ kun bɔ yala aw fɛ Segu yan sabu san min na an tɛmɛna yan a ye dugawuba kɛ Sekɔrɔ Mali bɛ se ka latila cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw anw nali min kɛra o kɛnɛ kan dɛ an ye mun sɔrɔ ka bɔ ba kɔfɛ Segu numanfɛya bolo in fɛ ni ɲɛsinen don n'i bɛ Sekɔrɔ Segu b'i ni kɔrɔn cɛ ba in a b'i numan bolo fɛ ni ɲɛsinen don kɔrɔn ma dɛ ni ɲɛsinen don Segu dugukɔnɔna ma ba in b'i numanfɛya bolo fɛ n'i ye ba tigɛ kaban anw ye ba tigɛ ka taa mun sɔrɔ yen lajɛ min kɛra Sekɔrɔ mun bɔra ba kɔfɛ yɔrɔ caman ka na kalan tun tɛ yen maaw tun o dugu in tun ka dɔgɔ min tun minɛlen tɛ marifatigi ninnu fɛ n'o marifatigiw ko n'a kun tun ye diinɛ ko ye yala hali bi o ko bɛ sen na wa o maaw lafiyalen don dɔɔnin an ka sɔrɔlasiw bɛ min fɔ i t'a to n ka tiɲɛ ɲininkali gɛlɛn k'i la wa kuma min bɛ fɔ an ka jamana kɛlɛcɛw fɛ Bamakɔ an kɛn bɛ ka jamana an bɛ ka jamana latila Choguel dawa o dawa dɔ bɛ ka kɛ yɔrɔ minnu minɛlen don olu bɛ ka latila an yɛrɛ bɛ an ka jamana furuba lasili bo jaw lajɛ an ka sɔrɔlasiw bɛ kuma na fan bɛɛ fɛ an ye yan latila yan tun minɛlen don an y'o latila mɔɔw bɛ ka taali ka segin kɛ Choguel y'a jira k'a fɔ maa ba 50 ɲɔgɔn minnu t'u sigiyɔrɔw bila k'olu bɛɛ bɛ ka segin dɔɔnin dɔɔnin an kana taa fan wɛrɛ fɛ sa Segu yan Segu lahalaya bɛ cogo di kanako la yan karamɔgɔkɛ. Bon alhamdulillah Jose ka ɲininkali diyara n ye alhamdulillah Segu région kɔnɔ bi yɔrɔ dɔw bɛ yen wulikajɔ barika bonyana Segu région bɔ bi an bɛ se k'a fɔ k'a daminɛ Blan ka munumunu ka taa min y'i ka dɔn k'a fɔ komi Sangare région ye ka yɛlɛ ka taa ɲɔnɔ fɛ bɔn ka taa Masina ani Barawele i y'a faamuya donc ani Segu yɛrɛ cercle mais yɔrɔ min kan ka gɛlɛ o ye yɔrɔ fila jateya de ye o ye ɲɔnɔ cercle
ale ni Segu yɛrɛ cercle bon olu de kun ka gɛlɛn bon an bɛ don min na bon alhamdulilayi an yɛrɛ tun bɛ wele ka bɔ nin yɔrɔ caman na dugu dɔw bɛ yen dugu min yɔrɔ wulila yɛrɛ i n'a fɔ Sɔngɔ bon an yɛrɛ ye baara caman kɛ dugu dɔw minɛna ka kalo damadɔ kɛ an yɛrɛ kɛra sababu ye ka o dugu tila ni sigikafɔ ni fɛn caman ye i y'a faamuya an ka Segu mara ɲɛmɔgɔw bɛ o kalama mais an bɛ yɔrɔ min na bi ɲɔnɔ an bɛ kibaruya minnu sɔrɔ ka bɔ an yɛrɛ ka mɔgɔ minnu bɛ ɲɔnɔ alhamdulilahi rabbil alamina o ye kibaruya dumanw ye parce que ɲɔnɔ zone de kun ka gɛlɛn kojugu ɲɔnɔ zone de kun ka jugu kojugu bon baaraw kɛra ɲɔnɔ zone na i y'a faamuya bon baara bɛ sen na hali bi parce que mɔgɔ caman tun bɛ yen an yɛrɛ ye mɔgɔ caman tun bɛ yen u b'an wele ɲɔnɔ kɔnɔ k'u ka hamiw fɔ an ye k'u ka fɛɛrɛw fɔ an ye an se ye fɛn minnu ye an bɛ olu kɛ mais bi olu bɛɛ lajɛlen b'a la ko tare kɛmɛ sara la a bɛ se ka fɔ ɲɔnɔ zone lafiyara ni 60 de ye i y'a faamuya mais min ye anw ka Segu bakɔfɛla ye komi ko in ye dɔɔni ye se ma kɛ anw ka Segu bakɔfɛla ma mais tiɲɛ yɛrɛ la minnu bɛ bɔ bakɔfɛla fɛ ka na u b'a fɔ u tun bɛ regroupement ba minnu kɛ fɔlɔ u bɛ se ka moto 50 moto 60 i y'a faamuya bon bi ko i b'a ye k'a fɔ o fanga dɔgɔyara u bɛ se ka yaala 2 3 mais o tun bɛ fara ɲɔgɔn ba min kɛ o kɔni nɔgɔyara mais yɔrɔ min bɛ yen sa ko o de ka gɛlɛn dɔɔni o de ye Dugabugu zone kɔnɔna ye dugu dɔ bɛ yen ko Ngolobabugu tiɲɛ yɛrɛ la olu bɛ wele bila an ma nin waati in kɔnɔ a gɛlɛyalen bɛ olu bolo kosɛbɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna baara in ye dɔɔni de parce que n'i y'a jateminɛ san 30 kɛra ka fɛn min tiɲɛ yɛrɛ la tile kelen tɛ se k'o dilan quoi o ye hakilima bɛɛ b'o dɔn quoi ni baara in bɛ kɛ a bɛ kɛ ten sigi Mali tira san 30 de kɔnɔ i y'a faamuya san 30 démocratie fanga min ye Musa bɛ o démocratie fanga ye Mali ti san 30 donc ni jamana tiɲɛna o tiɲɛcogo la jamana fɛn o fɛn bɛ a bɛɛ tiɲɛna usines tiɲɛna commerce tiɲɛna kalan tiɲɛna armée tiɲɛna i y'a faamuya donc fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ tiɲɛna o san 30 kɔnɔ bon n'a fɔra ko k'o dilan waati min kɔnɔ a ma nɔgɔn sanko n'i y'a jateminɛ terrorisiya barika bonyana ka se hakɛ dɔ la tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw kun dalen tɛ ɲɔgɔn na bilen donc Segu kɔnɔna an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ nin waati fɔlɔ tun bɛ cogo min na a bɛ tɛmɛ yan waati min na a n'a filɛ waati min na n'o tɛ kelen ye hali n'a sɔrɔ se ma kɛ anw ka bakɔfɛla ma mais mɔgɔw lafiyalen bɛ bi u sigiyɔrɔ la dɔɔni kɛmɛ sara la an bɛ se k'a fɔ bi u lafiyalen bɛ ni 45 ye ka taa sɔrɔ fanga ma yɛlɛma waati min na tɔɔrɔ min b'u ka dɔ bɔra a la mais tɔɔrɔ min kɔni b'u ka nin waati laban ninnu kɔnɔ u ye ka taa mɔgɔw ka baganw jagabɔ jagoya la ani ka taa u ka sumanw jagabɔ jagoya la bon o de bɛ olu ka dekun na nin waati ɲinɛ dugu tɛ yen an ka Segu bakɔfɛla k'a fɔ k'i lamelekelen don k'i minɛ ka i bila u ka jɔnya kɔnɔ bon o dugu tɛ yen nin waati mais Dugabugu zone kɔnɔ hakikatan tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ o yɔrɔ ninnu kan n'Ala ka diɲɛ ye o dugu minnu bɛ Ngolobabugu ninnu olu bɛ wele bila an ma kuma bɛɛ k'a fɔ an k'a fɔ an ka mara ɲɛmɔgɔw ye u ka cɛsiri kɛ mais hali n'i y'a fɔ a bɛ dan a danyɔrɔnin de la donc komi n'an ye nin wele da a ka ca Ala fɛ u ka Dugabugu zone kɔnɔna marakala kɔfɛla fɛ o bɛɛ ye Segu bakɔfɛla de ye k'olu ta ka munumunu k'a jateminɛ tiɲɛ yɛrɛ la o yɔrɔ gɛlɛya bɛ olu la kosɛbɛ an ka o fɔ quoi ani Nbɛwa ni Maloforo kɔnɔnaw bon o yɔrɔ ninnu ka taa Sana kɔnɔna na bon o yɔrɔ ninnu fana o mɔgɔw ma lafiya kosɛbɛ lafiya t'o la ani ka taa n'o bɔra yen fana n'i taara fɛn kɔnɔna fana na Masina kɔnɔna na bon Kolongo yɔrɔ ninnu bon o mɔgɔw fana bɛ an wele tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ an ye ko gɛlɛyaw bɛ u kan bon o donnen bɛ action dɔ la maa o maa bɛ yen ko saneli b'i bolo u b'a gosi la terroriste ninnu sigi ne t'a fɔ jihadiste don i y'a faamuya sigi jadi tɛ baga mɔgɔ ma quoi i y'a faamuya ne b'a fɔ n ko terroriste i y'a faamuya donc u b'i ka motow gosi la i y'a faamuya donc o problème bɛ o yɔrɔ ninnu kɔnɔ olu mɔgɔw degunnen bɛ o la kosɛbɛ bon yɔrɔ fana Kolongo yɔrɔ ninnu tiɲɛ yɛrɛ la olu b'an wele kosɛbɛ k'a fɔ an ye an k'a lase faamaw ma k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ u ka cogo bɛɛ la anw kɔni b'a fɔ i y'a faamuya an kan ka lase yɔrɔ minnu ma an b'a lase mais tiɲɛ yɛrɛ la i b'a sɔrɔ wulikajɔ barika tɛ bonya a la mais komi dɔɔni don an b'a f'u ye u ka muɲu nka adamaden muɲu man di tasuma kan dɛ donc ni adamaden sentɛgɛ bɛ tasuma kan n'i ko a ka muɲu n'a ɲɛ tɛ bɔ cogo la a bɛ gɛlɛya quoi donc o yɔrɔ ninnu kɔni don mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an kana nkalon tigɛ bi ni kunu tɛ kelen ye position yɛrɛ la bi ni kunu tɛ kelen ye i y'a faamuya an tun bɛ faliba min mɛn an tun bɛ tiɲɛniba min mɛn
kɛmɛ sara la an bɛ se k'a fɔ 50 ni kɔ bɔra a la ka se 60 ɲɔgɔnna ma n'Ala ka jɛn ye hali bi Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Menda an balimaw nin ye mɛnta ye Gawusu mɛnta anw minnu ye donkibaru lamɛnbaaw ye hakili b'a la tuma min na tun guwanna yan kosɛbɛ an ka karamɔgɔkɛ n'o Seko Lasana Kane ale yɛrɛ ye yɔrɔ jumɛn ka ye? Ale ye Sekɔrɔ ka ye. An taara dugu min na ye fo misiri bɛ yen o tɛ? Misiri kɔrɔba bɛ yen nɔ Sekɔrɔba ka misiri an taara Ala wele la ye parce que an ye Ala wele ko dama dɔ de kɛ dɔ kɛra Kukun misiri la le 30 janvier 2021 Ala wele in daminɛ na Sekɔrɔ misiri kɔrɔba dɔ bɛ yen Ala wele dangadon de don filanan kɛra Sekɔrɔba ka misiri la sabanan kɛra Duguba misiri la Duguba kelen sabanan de kɛra ye donc naaninan kɛra Segu kaburu dɔ b'a la donc 5, 4, 6, 7 o tɛ se ka kɛ dugu la o kɛra kungo kɔnɔ. Nka aw y'o don min kɛ e ko sisan ko danga donna jɔnni kan? Alhamdulilayi an ye danga don Segu maakɔrɔw farala ɲɔgɔn kan a dɔw yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan jama min tun bɛ y'a ye a bɛɛ ye cɛkɔrɔbaw ye u farala ɲɔgɔn kan k'a ye k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen n'a nana Jose an bɛ Ala wele fɔlɔ de ko Ala k'a n'an dɛmɛbagaw kisi bon mɔgɔ min nana birifini birikun ye ko a ka nɛnɛ bɔ i la ye mais ni birifini yɛrɛ ye nɛnɛ wele la nafa bɛ birifini na bilen sangi siri kun ye soso de ko ye mais ni sangi ko soso ma ye na o tɛ janfa ko fɔ donc anw y'a ye k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ kuranɛ kalanna dalayilu kalanna wurudiw kɛra fɛn bɛɛ kɛra mais ça ne va pas fo a kɛra mɔgɔw kɔnɔ ko Ala wele tɛ tiɲɛ ye wulibali don mais Ala wele bila minɛn de kɔnɔ n'i y'a bɔ a minɛn kɔnɔ Jose wallahi e y'i jugu fara i kan k'a fɔ ko Ala k'o n'o kisi est ce que Ala b'a dugawu minɛ Ala bɛ jugu dɛmɛ i kasa de o k'i jugu dɔn ka tila k'a fɔ ko Ala k'i n'o kisi a bɛ tila k'a fɔ ko an bɛna Ala wele ka tila k'a fɔ f'olu dɔw woro bɛ to k'a financer a Jose o ko gɛlɛn ye dɛ o tɛ ko gɛlɛn ye bon an y'a lajɛ Jose an bɛ diinɛ min na n'o ye silamɛ diinɛ ye kira de ko alayhi salatu wa salam ko ittaqu da'watal mazlum ko fa innahu la yajabun baynahu wa bayna Allah ko a ye siran maa tɔɲɔnnen kan danga ɲɛ ko barita ni Ala cɛ kira tilala k'a fɔ ko mɔgɔ 3 de bɛ yen ko Ala wele tɛ bɛn ɲɛmaa tilennen ladiri ani sunbaatɔ min sunna Ala kama fo ka taa sun tigɛ ko a ni maa tɔɲɔnnen anw y'a ye Faransi de nana ko a nana an dɛmɛ Jose san joli a ma se yɔrɔ min na kama bi Kidali n'an b'a mɛn fo ka na kɛ a tɛmɛna Segu kan fo Kayi mara don o don kanw bi ten don o don mɔgɔw bɛɛ ka faga joli bɛɛ ka bɔn mais en même temps Faransi ko ale nana anw dɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ dɛmɛ ye an y'a nana don k'a fɔ nkalon don donc an y'a ɲɛfɔ mɔgɔw y'a faamuya an ko donc an tɛ Ala wele ko Ala kira de ko an ka siran mɔgɔ tɔɲɔnnen ka danga ɲɛ sigi ni mɔgɔ tɔɲɔ mɔgɔ b'a ko danga man ɲi ko ni mɔgɔ tɔɲɔna i b'a fɔ ko n ye n ta to Ala ma i ye danga de kɛ o ou bien n ye n ta to Ala ma i ye danga di o donc an ko donc an ka Ala wele Segu yan dugu kɔrɔba ye diinɛ dugu kɔrɔ fana don Segu yɛrɛ n y'o f'i ye ka tɛmɛ o Seku de ye Seku ka dugu sigilen donc an ko sisan an ka don mɔgɔ kɔrɔw kan Jose dɔnni bɛ dugu ma de a tɛ sanfɛ wallahi dɔnni bɛ dugu ma dɔnni tɛ sanfɛ n'an ye kuma in fɔ kuma kɔrɔma de dɔnni a bɛ fɔ fɛn min ma ko hakika i bɛ taa o tigiw nɔfɛ dugu ma o ni duloki bankara bɛ n kana mɛ mobiliba kɔnɔ olu tɛ kelen ye bayanu o ye nɛngu garisɛgɛ ye c'est à dire n bɛ se ka wajuli kɛ n bɛ kuma n b'a kɛ tan o ye nɛngu garisɛgɛ ye mais sirru i bɛ jigin dugu ma i bɛ taa cɛkɔrɔbaw sɔrɔ yen o bɛ olu bolo ye duloki ɲuman t'u kana quoi wa o cɛw de bɛ Segu ya caman an y'a f'u y'an donn'u ka min ko an sɔnna Jose ko siɲɛ 7 ko Mali jugu bɛɛ b'a yɛrɛ ye an y'a daminɛ kuma min na a bɛ taa se hakɛ dɔ la Macron gosira ko k'a daminɛna sisan ko c'est fini ni baara daminɛnen Jose ko in y'o de ye danga in ye tako 7 kɛ kuma min na billahi Mali jugu kɔnɔkan jugu n'a kɛnɛma jugu bɛɛ bɔra n'a yɛrɛ a bɛɛ forontora i kɛra karamɔgɔ i kɛra setigi i kɛra politiki ma i kɛra maa sugu o sugu hali Faransi a bɛɛ forontora wa o ma foyi y'a la o ko a ma ko a jaabi a bɛ n'a fɔ sisan fɛn min kan ka jaabi ka se nɔngɔn na
ha yoro bolo nongo de dongo ka jan mais ko bolo de koni kun hake ma jabe ala folo ma koro ko ti kwala welo mi kera bolo de koni kun fitini mbi ko hake ma jabi folo ala bolo donc bara kera ni kechugula nga anye kangarda si chugal nana foli bla anaya kana mako koro nunu fu siku kalambulon koro bado kono famille mentala la kata mako koro ba nunu fu a fora e nu nani ashimu nu jingana billahi bi dafiru dala wallahi foruyi ko sira nga gele ubi sira minka c'est très extra ka gele kujugu mais sira ye sira kile ni foti bo sira nga ko soro mais nu ya jinga bi dafiru dala wallahi nu ya koro bi dafiru dala kana sikala fiu ama foko ka shogal da forko mali de ko ni moko mi mali jugala ko ala ki wo bi chindi vlaga mi fi ali politique moko mun lefle shina mi ara kuma dola 100 wallahi seko moko koro ye appel de lancer 600 ku bina ta yoro dola politique moko mun ba kundangula ku sigi ku bina fenjiru la teleflaina sisa mbado ka fokuma kan nu tuma dola fochugo ani countara ni femi asani yalente kosbe nganga kungurun la meala ka tawo galu de jamana zai maryama ka damna alfara fo kana bla bandawla anya beke sanya bebla amma ko jinna ashimi ni shogalu ka jamana njo ni jamana basigira kuma mina o tuma na ansu ambe sika manyini ma mi sika na jamana maranga mu ma de warati mo nunte de anto lu fede no be ma ma parti ni fala ka do akitiga ma ngona fo kana ni made mami shogal hakilai mami asim hakilai amma go godela se go ko kuma kandu ka da malien betloka wo malien betona ma se ko ro fara am so raka anazo nda abe wo be da sali ngona bi assalamu alaikum wa rahmatullah na alaka je danga wala ben ngofe o danga rek se bagaw ni nyama bula nere o nyama doye munu mitomo kungo kono ka tila ka taa kungo kono ne yɛrɛ de b'o yɔrɔ présider yi i y'a faamuya wa donc o bɛ nin kɔfɛ an ye danga layidu de ta ala ye fo 7 wɔɔrɔnan kɛra tɔ ye 1 de sisan donc o yɔrɔ ma buguna tigɛ nka baaraw daminɛna ji jukɔrɔ an b'a sɔgɔna baaraw la k'olu kɛ fɔlɔ maa ye faransi halaki ala k'a halaki maa ma faransi halaki ala k'a halaki maa minnu bɛ faransi nɔfɛ n'an ko faransi fo ka faamuya faransi politiki mɔgɔ de ko don minnu bɛ fanga na bi olu de ko don ani maa minnu bɛ mali kɔnɔ yan nɔ politiki mɔgɔw la minnu tugu bɛ faransi kɔ ani farafinna kɔnɔ minnu tugu bɛ faransi kɔ faransi ka hakili la mali tiɲɛ na ala k'a bɛɛ si ban k'a bɛɛ tase k'a bɛɛ kɔcɛ k'a bɛɛ ɲɛci ala kana foyi d'u kan foyi kana t'u ye fo halaki ni tacɛ ni si ban an bɛ aw de fɔ ala ye wa an bɛ taa kungo kɔnɔ nin sen n'ala ka jɛ an bɛ taa kungo kɔnɔ nin sen n'ala ka jɛ an bɛ taa kungo kɔnɔ nin sen n'ala ka jɛ n'an nana ka bɔ kungo kɔnɔ a dɔ bɛ mugu cɛ a yɛrɛ la k'a yɛrɛ fa i n'a fɔ faransi ta in kɛra cogoya min na an sigi m'o kan an tɛna fi ko dɔ ka yɛrɛ fa an sigi m'o kan an sigilen do kan nka ala sɔnna inshallah o bɛ kɛ wa an bɛ taa dali masa de wele n'a wele cogoya ye ani min ka kan segu dɔnnibaw de ka kumakan don ani segu karamɔgɔbaw ani segu alimamiw olu de ka baara don an bɛna kɛ inshallah n'ala ka jɛ salamu alaikum wa rahmatullah karamɔgɔ min ta a ne yɛrɛ ye kuma in mɛn bɛɛ y'a mɛn o kɔrɔ ye hali ne jose n'a y'a sɔrɔ n dala kuma pɛlɛ min yɛrɛ kɛ i n'a fɔ n bɛ faso fɛ k'a sɔrɔ n ŋaniyana n bɛ maa wɛrɛ ka kɛlɛ la n'o ye faransi ka kɛlɛ ye n'o ye mali jugu ka kɛlɛ ye o kɔrɔ ye ko danga in bɛ bin ne yɛrɛ kan ne kɔni t'a la alhamdulillah y'o ɲininkali min kɛ o de don mɔgɔw tun tɛ mɔgɔ caman dɔn k'o b'a la olu bɔra n'u yɛrɛ ye o n y'o de fɔ i yɛrɛ de bɛ bɔ n'i yɛrɛ ye fɔlɔ k'i yɛrɛ jira jamanadenw na k'a fɔ ko n ye nin ye hali n'i ye gindo kɛ i ni maa wɛrɛ cɛ su dibi la han a yɛrɛ bɛ tila ka bɔ n'aw yɛrɛ ye mais jose kɛnɛkan ko cɛ a ma kɛ sa mɔgɔ joli bɔra n'a yɛrɛ ye k'a yɛrɛ lebu politiki mɔgɔ la setigi la dɔnnibaa la fɛn wɛrɛ la mɔgɔ joli bɔra ni u yɛrɛ ye k'u yɛrɛ bakun lebu k'u yɛrɛ da k'u jira malidenw na mali kɔnɔ mali kɔ kan wa n'i yɛrɛ lebu tuma min na ala bɛ sɔrɔ ka n'a ma ala bɛ sɔrɔ ka n'a tɛgɛ sigi kan i ni min ka kan o bɛ jiri la i barika bɛ ba i bɛ fako walahi jose ala ye kelen de ye voilà donc ko wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu ni mɔgɔ min y'i sɛbɛ ala la ala de y'i wasaba ye donc anw y'an bɔ an ka se bɛɛ la k'a jira ko se t'an ye k'an ka se di ala ma ala bɛ ko kɛlɛ de kɛ n'i ye kɛlɛ in ta k'a lajɛ ala de bɛ kɛlɛ in na fɛnw bɛ to ka kɛ i yɛrɛ sigilen kamana bɛ kan an bɛ don min n'a fɔ bi n'u k'u b'a dafiri cogo cogo a bɛ tila ka dafiri yɛrɛ da la o ye alakɛla de ye ɲinɛ anw ni puissance min bɛ ɲɔgɔn na an kun ka dɔgɔ a kɔrɔ mais fanga bɛɛ ye ala ta ye fa innal izzata lillahi jami'a fanga bɛɛ de ye ala ta ye donc o sababuya la
an b'a dɔn an bɛ victoire kɛ inshallah ala tulo b'an na an b'a fɔ ala ɲinɛ ma parce que fantanw ye ala ka kɔlɛ de ye fantanw de wulila ka kɛlɛ kɛ fantanw de joli bɔnna donc ni ala ka kɔlɛ wulila k'u jɔ ala b'u dɛmɛ donc o de la baara min kɛra m'a f'i ye n ko hali araba nata jijukɔrɔ baara dɔ bɛ sen na ala welew bɛ sen na fan bɛɛ o kun bɛ taa cɛ araba yɔrɔ tɛ fɔ mɔgɔ ye araba natala yan kɔrɔ donc Jose an tɛ tulonkɛ maliko la ko an b'an sɛbɛ de la Jose faransiyanw tɔɲɔ an ka kalanbaabaw Jose ni fɛn fila f'i ye kalan ni kodɔn tɛ kelen ye wallahi mɔgɔ dɔ kalan n'a ma kodɔn dɔ ma kalan fiyewu kodɔn b'a la donc an ka kalanbaa caman bɛ yen wallahi faamuya de y'u jɛ kodɔn y'u jɛ o de y'a to u bɛ ka jamana in minɛ k'u b'a segin faransi bolo ɲinɛ faransi ye fɛn min da anw ka mara la yan mara kɔfɛ guerre mondiale la faransi ye min t'an kan o kɔfɛ ka tila ka na fɛn min t'an kan Jose ko bɛɛ da ye karisa nan'i dɛmɛ karisa i ka dɛmɛ ma ɲɛ i t'i lafiya mais mun b'a to k'a fɔ ko e ko e nana anw dɛmɛ kɛlɛ bɛ anw ka san joli joli bɛɛ ka bon mais e nana mɔgɔ min dɛmɛ tuguni e bɛ tila ka ɲini ko ka sanction k'o kelen kan est ce que e ye dɛmɛbaa ye kodɔnna jumɛn b'a fɔ k'o nan'i dɛmɛ komi ko sanction ɲangi min sina Mali ma o ka kuma fɔ cogo la ko a dabɔra de fanga ka gɛlɛya fanga pɔrɔnaw bolo jamanadenw ka muruti ka fanga minnu la ne hakili la ka fɔ u ka laɲini dɔw kɛ bon alhamdulilayi Jose n'u ka laɲini ye anw t'a dɔn ko sanction bɛ anw ka fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛn ma Segu yan an kɔni bɛ to ka Mali politiki mɔgɔw ani tubabu jɔn minnu bɛ yen olu de bɛ to ka bɔ nin bɛ yen RFI la an bɛ to ka o de mɛn ɲinɛ an bɛ waati min na coronavirus ye gɛlɛya se diɲɛ bɛɛ ma nin san damadɔ in kɔnɔ gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ donc nka u kana ka o ta k'o da sanction in kunna an ma deli k'a ye ko Mali peuple bɔ bɛ ka video kɛ nin bɛɛ ya ka fa bɛɛ kɛ mankan ye mais aujourd'hui n'i yɛlɛla Côte d'Ivoire fɛnw kan olu de bɛ kulo la ko embargo jour kan an ka nin tiɲɛna n'i taara Sénégal même scénario donc ne bolo ala b'an ka kɛlɛ la sanction in tɛ wallahi ne delila k'o fɔ ka tɛmɛ ni fiɲɛ tile bɛ CEDEAO bolo a k'a da sɔgɔ an ka kɛlɛ in ala b'a kɛ anw t'a dɔn ko embargo bɛ yen Segu y'an kɔni t'a dɔn wa an pɛrɛlen don a bɛɛ lajɛlen fɛ fo Mali ka bɔ jɔnya in de la Jose fɛn bɛ ni Mali bɔra jɔnya la bi o ye farafinna ka hɔrɔnya sabatilen ye Jose fɛn kelen de ye maloya bɛ ne na ne bɛ jɔrɔ ni fɛn kelen de ye farafinna bɛɛ bɛ ka waso ni Mali ye bi n'i y'a minɛ farafinna kɔrɔn fɔ a tile bɛ yen bɛɛ bɛ ka nisɔndiya ni Mali ye ka waso ni Mali ye a ka na fɔ ko Mali bɔra farafinna jigi kɔrɔ o de maloya bɛ na k'a fɔ k'i sama ka tila ka na ko Sozan wallahi ni ɲɛ tɛ bilen Mali la bilen Mali ni Faransi cɛ la ou bien Mali ni CEDEAO cɛ ne bɛ africain denw de la an ka na ji kari farafinna denw ɲɛ na o de jɔrɔ bɛ ne na quoi an ka na ji kari u ɲɛ na o jigi dalen Mali kan ko Mali kɛra porte ye ka farafinna labɔ Faransi ka jɔnya la anw ka tila ka na ji kari olu ɲɛ na ka segin tubabu jɔnya la quoi wallahi o de malo bɛ anw na bi n'o kɛra dɔrɔn wallahi o maliyɛn den hɔrɔn n'a danbetigi n'a halala o y'a bɛɛ salen ye ka taa sɔrɔ o ɲɛnɛma don i ni ce ne t'a fɛ ka fɛn wɛrɛ fara nin kan tuguni n'o tɛ a tun ka di n ye sanction ni embargo ko min fɔra n'an tɛ bi la Segu balo tun ye to ye ni to tun donna ka kɔnɔbara fa hali ni malo ma sɔrɔ Segu balo tun ye malo ye malo cikɛ foro tun bɛ yan wa cikɛ foro bɛ yan k'a ye k'a fɔ anw ka n'i taara Bamakɔ ne hakili la ne ye mɔgɔ dɔ bila ka taa saɲɔ san a kilo ye 80 de 80 n bɔra Kɔnɔbugu an ye ɲininkali kɛ kini saɲɔ kilo taara 30 yala 30 dɔ 60 kɛ 65 ni 67 ne fana m'o yɔrɔw faamu an ka balo tɛ doni ka bɔ ko siraw datugulen don i b'a sɔrɔ mɔɔw b'a dogo ka bɔ n'a ye kɛ n'o tɛ balo tɛ bɔ o kɔrɔ ye ko min b'an bolo o k'an ka labɔ hali sogo an ka baganw tɛ doni tuguni ka taa kɔ kan o tun kan ka kɛ sabu ye min b'a to sogo sɔngɔ kɔni bɛ jigin diɲɛ minnu ye n y'a dɔn kɔni n ye lajɛli kɛ Senegalikaw ni Côte d'Ivoirekaw u ko ma ko sogo sɔngɔ yɛlɛnna olu fɛ yen n y'a jaw lajɛ don nata ninnu na an bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ o la nka yan'an ka baro in bila ne tun b'a fɛ an ka bila yan sa nka
n'a fɔra k'a fɔ juguw kɛn bɛ ka da so an ye fɛn minnu b'u fɛ yen k'o ti don an taara wakulu kɛ Lagine ani Moritani ye nka anw yɛrɛw ka balo minnu bɛ yan an ka jula dɔw bɛ yen olu bɛ ka lahawta sɔngɔ ta k'a da fɛnw kan fɛn minnu yɛrɛ ti bɔ kɔ kan fo a kan ka jigin sisan de minnu bɛ ci kɛ anw fɛ yan o kan ka jigin a fɔ olu fana danga tɛ n'u fana minɛ. Alhamdulillah Jose ko in filɛ nin fɛn dɔ bɛ ko in na quoi mɔgɔ caman bɛ yen jagokɛlaba ninnu caman bɛ yen an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Mali fonctionnaire ba ninnu ka nafolo de tun b'u bolo jamana zonba kulew ka nafolo de tun b'u bolo ka baara k'a la minnu bɛ miliyariw suɲɛ ni bigi n'u ye caman b'a fɔ k'a fɔ an bɛ transition dɛmɛ jagokɛlabaw ni fɛnw na m'a fɔ a bɛɛ dɛ mais dɛmɛ in tɛ tiɲɛ dɛ mɔgɔ min ka nafolo y'i bolo baara kɛ n'o de sagoya ye donc Joseph an ka miiri o yɔrɔ in de la o de bɛ yen donc o tigilamɔgɔw bɛ min fɔ kɛnɛma ani min bɛ ji jukɔrɔ o tɛ kelen ye donc o ye problème dɔ ye ni mɔgɔ min y'o ko gɛlɛya i b'a k'i yɛrɛ la awɔ i b'o k'i yɛrɛ la n'i y'o gɛlɛya ŋaniya juguya kama walahi i bɛ tiɲɛ e ye maliden e bɛ ka dɔ fara o fɛnw kan voilà parce que i b'a dɔn i b'a fɔ ko n bɛ transition dɛmɛ mais ka taa sɔrɔ i bɛ k'u dili tigɛ duguma ko in caman y'o dɛ n'i y'a jateminɛ jamana in sera hakɛ dɔ la politique mɔgɔw ni jamana fonctionnaire ba ninnu cadre ba ninnu de ta ye nafolo ye olu de tun ye commerçant ba ninnu caman financer donc u ka nafolo b'u bolo jusqu'à présent o hakilila kelenw de b'u la jamana in dilan man di dɛ mais u b'a jira an b'a kɛ mais est-ce que u b'a kɛ problème de bɛ yan bon anw b'o ye ni o yelan de ye parce que jamana ka mɔgɔ minnu cadre minnu bɛ olu kɛmɛ ka nafolo minnu suɲɛ u b'u bolo ka baaraw k'u la donc n'a fɔra ko kana jamana bila sira kan o cadre ba ninnu bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko wuli bɛna k'olu nɔfɛ don nata la u tɛ se k'u kunkolo bɔ kɛnɛma mais u ni aw minnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo commerce sira kan u b'a essayer k'u fɛ la fɔ a fana bɛ baara kɛ n'u ta ye donc a b'a fɔ an bɛ État dɛmɛ mais ni sira tɛrɛ kan i b'a sɔrɔ u t'a dɛmɛ bon o problème de bɛ yen donc inchallah. Manda o tuma Asimu ani Sogɛl a tɛ wuli ka don cikɛlaw kan a ka maa kɛrɛnkɛrɛnw sugandi nafolo ka d'u ma a jamana nafolo tɛ a ye bɔ n'a ye a ka taa fo cikɛyɔrɔ la a ka taa balow san a k'aw donni ka na dugubaw kɔnɔ ka feerekɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw dayɛlɛ n'o kɛra n'a dogon bɛ e fɛ e banna k'a feere n'a ye jamana labɔ i t'a laban na jigin n'o ye ka sɔngɔ k'a la koyi o bɛ se ka kɛ o a ma fɔ k'u y'o kɛ sukaro ko la a ma kɛ ko sukaro seribala ni u ka sukaro bɔyɔrɔ ni k'u olu bɛ baara kɛ hali su fɛ olu ma fɔ